Ayiwa kunnafoni sentiru an b'u daminɛ ni an ka jamana ɲɛmaaw ka sariya dɔ ye n'o ye décret dɔ ye décret min ni a bɔra kunun décret ninnu a bɛ se décret 11 ɲɔgɔnko ma décret ninnu bɛ tali kɛ fɛn minnu na o ye sɔrɔdasi 11 jalabatigi 11 ɲɔgɔnko olu symbole ye sɔrɔdasiya la Mali sɔrɔdasiya k'olu sen bɔ a la pewu i k'a dɔn olu décret 11 olu an y'o sɔrɔ kunun ka bɔ jamana ɲɛmaaw fan fɛ ni ye awa décret ninnu ta k'a lajɛ ni a bɛ tali kɛ jalabatigi dɔw gɛnina 11 gɛnina ka bɔ sɔrɔdasiya la awa maa minnu tɔgɔ bɛ a la olu de tɔgɔ filɛ nin ye général de brigade Nema Sagara général de brigade Abbas Dambele lieutenant colonel Baba Dambele lieutenant colonel Moro Sidibé lieutenant colonel Hamadou Keita lieutenant colonel Sungalo Diop capitaine Mohamed Ouattara lieutenant colonel Mamadou Tchekoro Diara lieutenant colonel Seibou Keita capitaine Magasi Tungara ani capitaine Segu Amadou Fane olu de mata ani kelen ye mata ni kelen minnu ni awa olu sen bɔra Mali sɔrɔdasiyaw la awa Mali sɔrɔdasiya la pepewu ni an y'o kunnafoni sɔrɔ kunu ka bɔ an ka jamana ɲɛmaaw fan fɛ awa min ye a ko tɔw ye san sigin bɛ ko kɔnɔ u kɔni y'a sɛmɛ sariyaw la sariya kisɛ minnu ni u b'olu kofɔ sɔrɔdasiya kɔnɔna la nka k'a fɔ ko kun piripirila tigɛra la k'a fɔ ko k'a kun kɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la o jalakiliw olu ma fara kunnafoniw kan an ye kunnafoniw fan bɛɛ woloma an m'a ye a kɔnɔ k'a fɔ ko barisabula u ye nin kɛ wala barisabula i n'a fɔ dɔw b'a la k'a fɔ cogo min ko coup d'état k'u ye coup d'état de labɛn ko de kama ko o de gɛnna dɔw ko non ko tentative de déstabilisation ko jamana ko ka bisi basa don a kɔnɔ k'o de kama k'u gɛnna nka o bɛɛ ye k'u ko ye anw bɛ kunnafoni jɛlen de di aw ma yan jamana ɲɛma Asimi Goyita a bolonɔ bɛ décret la nka décret kelen si tɛ yen a b'a piripirila tigɛ k'a fɔ ko ka d'a kan u ye nin kɛ a jalakiya binna u kan o kuma an y'u gɛn ka bɔ sɔrɔdasiya la ne m'o ye a kɔnɔ ne m'o ye décret kɔnɔ maa yɔrɔ y'a kɔnɔ maintenant voilà kunnafoni filɛ nin ye parce que maa dɔw kuma k'an ɲininka kabi kunun ko a ko ɲɛ bɛ di u ye mun kɛ a fɔra ko n ko n t'a dɔn u ye min kɛ ne t'a dɔn nka min jalakili bɛ u la sariya fanfɛla na o ye tentative de déstabilisation ye o ye sariya ko ye u bɛ sariya ka bolo kan o la maintenant munna u warajira ne t'o kun dɔn o kun ma fɔ ne ye wa ne ye décret min gala ne ma o kun ye o kɔnɔ il faut que n k'o fɔ bɛɛ ye bɛɛ k'o faamu parce que ni ne nana fɔ sisan n ko wa n ko parce que n ko tentative de déstabilisation min jalakili b'u kan k'o de don o jugement ma kɛ fɔlɔ o ye ne bilalen juge ɲɛ ne t'o kɛ wa Asimi yɛrɛ ma sɔn k'o kɛ u kɔni arajira maintenant u arajira mun na tigi an tulo ma dalen don jamana ɲɛmaaw k'o fɔlɔ fɔ an ye parce que an lamɛnbaaw b'a fɛ ka kunnafoni dafalen sɔrɔ o tɛ wa an bɛ taa ɲɛfɛ halisa kunnafoni ko ta fan fɛ an bɛ lamɛnbaaw ladɔnniya u k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw u k'a dɔn k'a fɔ jamana den kelen tɛ yen olu bɛ jɛ min kɔ maliden bɛɛ nafa bɛ Mali kan jango kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana den minnu sigiyɔrɔ bɛɛ bɛ jamana kɔkanna ma hakili jiginna premier ministre Ablaye Mayiga bolo bɛ don baara la waati min na jamana ɲɛmaa ye ci belebeleba minnu kalifa a la olu la an ka jamanaden minnu sigilen bɛ kɔ kan olu ka tɔbɔtɔli u ka koɲɛ k'a kɔlɔsi ka dɛmɛ d'u ma k'u ka malidenya diya u bolo o cikan bɛ a la o hukumu kɔnɔna la minisiriso min yɛrɛ n'o sigilen bɛ malidenw kɔ kan maliden minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bɛɛ bɛ jamana kɔfɛla ma olu ka ko o kama o minisiriso ye baara dɔ daminɛ baara in a bɛ fɔ a ma ko awa plan 2025-2026 pour la réinsertion de ces migrants de retour c'est-à-dire tɔgɔranke minnu bɛ yen ni olu bɛ u garisɛgɛ lajɛ kɔfɛta la ni kɔfɛta tɛ ɲɛ olu bolo n'u nana u bɛ se ka dɛmɛ cogo di o hakili jagabɔ de kɛra ka baara dɔw bila sen kan minnu bɛ tali kɛ san 2025 san 2026 la o kɔnɔ kuma ninnu an bɛna olu de da aw tulo kan i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanaden minnu bɛ yen ni olu ye tɔgɔrata siga ta ni tɔgɔ ma ɲɛ u bolo
o kuma dɛmɛ bɛ se ka se u ma cogo bi jamana ɲɛmaw fɛ n'u seginna ka na faso kɔnɔna la u ka dɛmɛ u ka se ka bolo don cɛw la u ka dɛmɛ awa u yɛrɛ bɛ se ka du tigiya kɛ cogo min ka du dɔ fɔnde ka kɛ awa dutigiw ye cogo min an ka sigidaw kɔnɔna la wa k'u dɛmɛ ka hakili ɲuman f'u ye walasa ka hakilisigi walew k'o kɛ u la u hakili bɛ se ka sigi cogo min na nin bɛɛ lajɛlen olu de bɛ nin plan in kɔnɔna la n'o ye nin hakili jagabɔ baara in ye min ni minisiriso min ɲɛsin bɛ jamanaden minnu bɛ jamana kɔ kan olu ka koɲɛma Musa Aktayer ale ka minisiriso u ɲɛsin bɛ o baara in sabatili de ma i ka dɔn laɲini belebeleba ye min ye dekun min bɛ an ka tɔgɔrankew kan i ka dɔn n'u seginna ka bɔ tɔgɔ fɛ ni tɔgɔ ma diya u bolo o kɔni dekun jugu in ka o dekun jugu in yɛlɛma k'o kɛ u bolo jigiya ye jamana ɲɛmɔgɔ kɛmɛ k'a dabɔ o de kama an bɛ u fo a baara in na ka dugawu kɛ u ye fɛnɛ baara in ala ka sabatili ala k'o di u ma o kɔfɛ an bɛ aw kunnafoni aw k'a dɔn k'a fɔ an tun ye awa kibaruya dɔw sɔrɔ bɔlɔlɔsira kan nka anw yɛrɛ ma sɔn ka a kibaruya in latɛmɛ an ka jɛmukan na an y'a ye a bɛ tali kɛ anw ka dɔnkilidalaba dɔ la n bɛ se k'a fɔ farafinna yɛrɛ seko ni dɔnko a maaba anw ba dɔw yɛrɛ mɔmuso n'o ye tanti Umu Sangare ye Umu Sangare i k'a dɔn an delila k'a ka video dɔw ye bɔlɔlɔsira kan a bɛ jɛgɛ dɔ yɛrɛ maaw la k'a jira k'a fɔ ko jɛgɛ in ye mana de ye ko mana kɛlen don jɛgɛ ye a yɛrɛ bɛ kankari da maaw ye k'an k'an kɔlɔsi an yɛrɛ la n t'a dɔn video in kɛra Mali la sa wa a kɛra ma kɛ Mali la n t'o dɔn nka an kɔni ye video in ye a ka bɔlɔlɔsira kan o kuma video in yelen maa hakili juru carinen caman bɔra maa minnu bɛ yen n'olu ye kɛnɛya baarakɛlaw ye awa ni baganko n'o ye animaux aquatiques ye olu dɔnbaw ɲɛnaw olu caman bɔra ni ka kunnafoni di kɛ k'a jira k'a fɔ tanti Umu Sangare a ye min fɔ a ka kɔrɔfɔkan ninnu kɔnɔna la ko majɛ dɔɔnin bɛ ko in kɔnɔna la ko majɛw kan ka lakile o de hukumu kɔnɔna la awa fɛn min ye Dr Hamidou Jakite n'ale bɛ direction nationale de la pêche la DNP ale ye piripirilatigɛ dɔw di k'a jira k'a fɔ kɔrɔfɔkan minnu fɔra awa ko majɛ bɛ kɔrɔfɔkan ninnu na k'a fɔ ko jɛgɛ mana kɛra jɛgɛ ye ko majɛ bɛ a la ko jɛgɛ ma deli ka dilan fɔlɔ mana la ko majɛ kumaw don nka a ye awa ɲɛfɔli kɛ a ko in kan a y'a jira k'a fɔ jɛgɛ in a bɛ kari cogo b'a minɛ cogo min k'a fɔ k'u b'a kari a tɛ se ka kari i b'a ye flexibilité b'a la i b'a ye k'a fɔ a mana bɔlen don jɔngo ala n'i yɛrɛ bɛ k'a lajɛ e yɛrɛ bɛ da la ko mana don a ko o bɛ se ka kɛ ko dɔwɛrɛ tɛ ko jɛgɛ minɛlen ka bɔ ji la u b'a a mara yɔrɔ min na n'an b'a fɔ o ma ko a ka congélation ka bila frigo kɔnɔ k'a congeler ko ni o technique dɔ de bɛ yen n'o kɛcogo ma ɲɛ dɔrɔn i k'a dɔn k'a bɛ jɛgɛ kɛ i n'a fɔ ko mana b'a la k'o de don k'a bɛ ɲɛfɔ ten scientifiquement techniquement docteur Hamidou Jakite ale y'o de fɔ ko c'est un résultat d'une mauvaise technique de congélation donc a y'o de fɔ ko jɛgɛ maracogo k'o bɛ se ka kɛ ko n'o tɛ ko jɛgɛ manalama ko o tɛ yen nɔ o tuma ale ye o pipirilatigɛ di ka jira k'a fɔ ko o de don k'an k'an kɔlɔsi kunnafoniw di cogo la parce que kunnafoni maaw de bɛ baara kɛ n'a ye kunnafoni tɛ kunnafonidila dɔrɔn ka baara ye bilen dɛ wa kunnafoni yɛrɛ ye fɛn ye fɛn n'i bɛ min dɔn n'i y'o fɔ jama ye o de ye kunnafoni ye o tuma k'an k'an kɔlɔsi n'an tɛ min dɔn kuma dɔw la an ka gɛrɛ a ɲɛdɔnbaw la olu ka an bɔ fili la o kɔnɔ n'o tɛ an bɛ sɔn ka don fili la kuma dɔw la ka maa wɛrɛ don fili la an fɛ ala k'an kisi o ma ayiwa o kɔfɛ an bɛ taa ɲɛfɛ ka aw ladɔnniya ka dɔn k'a fɔ Mali ɲɛmaaw ye sanubɔyɔrɔ dɔ u ye sanubɔ yɔrɔw dugu jukɔrɔfɛnw bɔ yɔrɔ a ɲɛɲini yɔrɔ ani a bɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen kɛ jɛkulu cakɛdaba kelen ka bila sen kan an b'a fɔ min ma ko SOREM Société de recherche et d'exploitation des ressources minérales du Mali o ye Asimi Goïta a n'a baara ɲɔgɔnw ka ŋaniya ɲumanya ye ka ɲɛsin Mali ma laɲini belebeleba ye min ye o de ye k'a fɔ anw ka dugujukɔrɔfɛnw o ka kɛ anw da ye anw k'u jabɔ o société min créera kunun i ka dɔn octobre kalo tile 8 san 2025 olu ye bolonɔ bila kɛ gafe la bɛnkan gafe don o ni lamɛrɛkɛnw ka cakɛda dɔ ni ɲɔgɔn cɛ cakɛda min ka baara ɲɛsin bɛ sanubɔ ma ni o bɛ wele flagship ale ni an ka jamana bɛna bolo di ɲɔgɔn kɛ murila sanu dɛgɛ min bɛ yen ni a baaraw kun jɔlen don ka se ka baara ninnu ka o daminɛ ko kura
Mali jamana yɛrɛ ta de ye sanu dɛgɛ in ye ani maasi jɛta a la nka a bɛ i n'a fɔ komi baara fankelen ni o kɛminɛw ni tɛ an bolo o kɛminɛ bɛ maa mun bolo an b'olu ta k'olu bila a la o tuma olu fana bɛ dɔɔnin sɔrɔ u b'u tɛgɛ nɔ nka anw de b'u sara o tuma partenariat n'o ye jɛɲɔgɔnya in ye a bɛ tali kɛ o de la Mali jamana ani flagship ani ɲɔgɔn cɛ n'o ye Américains ka société dɔ ye min ka baara ɲɛsin bɛ dugu jukɔrɔfɛn bɔ mɔ o tuma morila sanu bɔyɔrɔ kɔni Mali ta don kɛmɛ sara la a bɛɛ lajɛlen ye Mali ta ye a bɛ se ka maa de kɛ a partenaire ye a baara kɛli hukumu kɔnɔna la ni ka dɔɔnin di o ma o tuma hukumu kɔnɔna la u y'u bolo sin société min na walasa u ka se k'o baara kɛ an ye o de ye flagship yi n'o ye Americains ka société ye i ka dɔn baaraw bolonɔbilaw kɛra kunun octobre kalo tile 8 san 2025 o baara ninnu ɲɛmɛla la i b'a ye k'a fɔ Mali ka ministre belebeleba fila tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la ministre min ɲɛsin bɛ dugu jukɔrɔfɛn ko ma n'o ye professeur Hamadu Keita ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ka fara sɔrɔ ani musakako ministre kan Aluseni Sanu ka fara ale kan min ye flagship maaw olu tɔgɔ la n'o ye Américains ka société in ɲisa olu ka ɲɛmaaba n'o ka directeur général ye président directeur général donc a tigibatigi n'a ɲɛma o tuma ale fana bɛ kɛnɛ kɔnɔna la Ron Slofter o tuma olu o fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la donc a ma maa ci ale yɛrɛ de nana kɛnɛ in kɔnɔna la o ye bolonɔbilaw kɛ wa o bɛɛ lajɛlen ye jigisigi kumaw fɔ bolonɔbila in kɛnɛ kɔnɔna la ka jira k'a fɔ baaraɲɔgɔnya ni Ala sɔnna ma a bɛ kɛ baaraɲɔgɔnya sabatilen ye wa min ye ministre min ɲɛsin bɛ sɔrɔ ni musakako ma n'o ye Aluseni Sanu ye ale yɛrɛ ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la nisɔndiyaw diyar'ale kɔ a y'a jira k'a fɔ ko nin baara min ni a bɛna bila sen kan nin ye a bɛna kɛ sababu ɲuman ye Mali jamana ma wa an ye société min bila sen kan n'o ye Soremu yɛrɛ ye a bɛna kɛ o ka kow sabatili a bɛna dɔ fara o kan a y'a jira k'a fɔ ko nin sanu dɛgɛ min filɛ nin ye n'o ye morilata in ye ko sanu mutukale 2,500,000 ni kɔ k'o de bɛ a yɔrɔ in kɔnɔna la 2,5 millions d'onces o kuma k'o de bɛ yɔrɔ in kɔnɔna la o b'a jira k'a fɔ sanu dɛgɛ belebele don an bɛ dugawu kɛ Ala ka hali bi jamana in ka sɔrɔ k'a yɛrɛ ta ye an gɛlɛn bɛ nin dɔrɔn de kama koyi Ala ka sabati vraiment ayiwa an bɛ taa ɲɛfɛ sisan ka don kunnafoni bakurubaw kɔnɔna na ayiwa kunnafoni bakurubaw ta sira kan vraiment an bɛ baaraw daminɛ ni an ka cɛkɔrɔba ye Mali alisilamɛ diinɛ faramɛ ɲɔgɔn kan tɔnba min kɔnɔna la n'o ye Haut Conseil islamique ye a ɲɛmaaba Usman Sherif Madani Hayidara wa tɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko Ansardine o ɲɛmaaba ye ale fana ye alisilamɛ diinɛ cɛsiribaa dɔw bi ko tɛ i k'a dɔn maa min ni a bɛ maaw ladi Ala ko sira kan ani diɲɛlatigɛ yɛrɛ sabatili o k'a dɔn ladili ɲuman kɛbaa don an bɛ dugawu kɛ Ala k'a m'an kɔrɔ Usman Sherif Madani Hayidara an bɛna a ka kɔrɔfɔ min lamɛn bi an y'o sɔrɔ bɔlɔlɔ sira kan kanubaa dɔw kɔ i k'a dɔn kɔrɔfɔ in bɛ tali kɛ min kan ɲininkali de bɛ kɛ a la ko min ye dutigi dɔ ye dutigi cɛkɔrɔba min ni a si janfan bɛ musonin ncinin b'a bolo musonin ncinin a bɛ i n'a fɔ ɲamakɛ bɛ o la ɲamakɛ b'a fɛ kulonkɛ ɲɔgɔn b'a fɛ kuma fɔcogo la o kuma o fana ye dugu cɛ dɔ ye nka o ye denmisɛnnin si ye ka tɛmɛ muso yɛrɛ cɛ si kan muso cɛ ka kɔrɔ kosɛbɛ ni o ye cɛkɔrɔbaya sen bɛ muso cɛ ma o kuma muso ye tulonkɛba ɲini a yɛrɛ la dugu kɔnɔna la o bɛ taama ka taa fɔ muso fɛ ye a ka so fɔ cɛ yɛrɛ ka du kɔnɔ ko don dɔ ko muso cɛ n'o ye cɛkɔrɔba ye ko ni o kamalen ye ɲɔgɔn dorogora ɲɔgɔn ko fo ye cɛkɔrɔba bɔ k'o bi ka sɔrɔ ka a yɛrɛ ɲini cɛkɔrɔba denkɛ ye ɲininkali kɛ ko n'a y'a sɔrɔ olu bɛ se ka cɛkɔrɔba b'a fɛ ka baara jugu k'a la dabali jugu k'a la walasa ka a ta juru sara a la a ye dimi min don a la k'o juru sara a la ko alisilamɛ diinɛ kɔnɔna la yala o bɛnnen don wa
ni maa nana nin sugu kɛ e la f'i ka so ka tila k'i bɔ k'i bi k'i bɛ se ka i ta juru sara ni dabalijugu kɛ ye wa o de ɲininkali kɛra Usumani Sherifu Malana Haidara la a b'a jaabi ayiwa an ka fara ɲɔgɔn kan k'a lamɛn. Bon, ça dépend. Ko fila de bɛ yen an b'o fɔ an bɛ segin a kan